Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An ka foli bɛ filɛbagaw ni kanubagaw ye. An ka foli bɛ laturu karamɔgɔw ye. An ka foli bɛ laturu kalandenw ye. O tɛmɛnen kɔfɛ an da bɛna maga zumana nafa dɔ la. Nin gundo nin bɛ ta ko minnu kama. A bɛ ten. An bɛ wuli mago minnu nɔfɛ. N'an yɛrɛ b'a dɔn k'a mago k'u sɔrɔli ka gɛlɛn. Recherche gɛlɛnw. Nafa dɔ bɛ zumana la. An da bɛna mago la n'Ala ka jɛn ye. A bɛ ten n y'a fɔ cogo min na. Nin bɛ ta recherche gɛlɛnw de kama. Ala ka faamu cogo d'a ma. A bɛ ten n'i tɛ se laturu la. I bɛ se laturudala dɔ ma. A bɛ ten k'a ka zumana sɛbɛn k'a d'i ma siɲɛ 1000. A zumana a b'a nasi bɔ k'a d'i ma siɲɛ 1000. O 1000 kɔfɛ i b'i jija sisan. Yiri dɔ de bɛ yen ko guna. I bɛ guna ladɔn ɲini. Guna ladɔn ɲini kɔfɛ sa i bɛna mun de kɛ? I b'i jija ka zumana kelen ci dugumakolo kan. Walima soit i b'a ci papier kan mun bɛ bɛn i ma, mun bɛ nɔgɔya i bolo. I m'a faamu? I bɛ guna ladɔn de da zumana kan. A m'a faamu? I wulilen no mago mun nɔfɛ n'a mago sɔrɔli ka gɛlɛn. A m'a faamu? I bɛ guna ladɔn de saraka k'a to zumana kan. A m'a faamu? N'i mago nɔgɔyali tɔgɔ ye, n'i mago sɔrɔli tɔgɔ ye. I m'a faamu? O duwawu dalen kɔfɛ sisan i bɛna ladɔn de ta sisan. K'a laja k'a susu. Ka mugu bɔ. San ladɔn mugu nin de bɛ ta san ka kɛ zumana nasi nin na. I m'a faamu? A bɛ ten i bɛ parfum far'a kan. I bɛ to k'a mun. Nin ye nin dalilu bɛɛ de ye. Saraka t'a la, foyi t'a la. Mais a fɔra cogoya min na f'a ka tɛmɛ ten sira fɛ. I m'a faamu? Foyi t'i bali ka zumana mun ka gɛlɛn m'a fɔ ma guna ladɔn de bɛ da zumana kan wajibi dɔ ye. Wajibi dɔ ye. I bɛ ladɔn de da zumana kan fɔlɔ. I m'a faamu? K'i ka laɲini k'a kan. I m'a faamu? I bɛ sɔrɔ la k'a ta san k'a laja ka mugu bɔ. I m'a faamu? K'a kɛ nasi nin na ka parfum k'a la ka to k'a mun. I m'a faamu? Dɛlɛ t'a la, foyi t'a la. I m'a faamu? I bɛ to k'a mun dɔrɔn. A bɛ ten n y'a fɔ cogoya min na nin dalilu nin bɛ ta mago gɛlɛnw de kama. I m'a faamu? Recherche gɛlɛnw. A m'a faamu? I wulila fɛn dɔ ɲini nɔfɛ sisan. I yɛrɛ b'a dɔn, a m'a faamu? I wulila nin nɔfɛ mais gɛlɛya b'a ko sɔrɔli kɔnɔ. O mago n'a ɲɔgɔnnaw. Dakuruɲa kelen dɔrɔn ma recherche minnu ka gɛlɛn. Nin dalilu nin bɛ ta olu de kama. A fɔra cogoya min na f'a ka tɛmɛ o sira ninnu fɛ. I m'a faamu? An bɛ duwawu de kɛ. A bɛ ten Ala ka barika don kɛtaw bɛɛ lajɛlen na. I m'a faamu?
donc wa ngani akan dagura fla fla fo zumana kan kan mo ni fle ba wi voilà donc abeti en libre nyona ala kan be sa ko da mala ko la nyunu sabati voilà donc abeti la turu canal do alibi abol mage na ko kalande fe bourama voilà donc abeti donc fili dɔw de bɛ laturu ko la donc a tɛ i n'a fɔ ko bourama bɛ laturu ko bɛɛ kalama a ma faamu voilà mais laturu ko fana tɛ kunfɛ ko ye voilà fura i ka faamu voilà laturu ko tɛ kunfɛ ko ye donc ala ka faamu cogo d'a ma toujours bon donc ni dagora fila fila bon an ko an ka ɲa ka nin kɛ kanubagaw ni filɛbagaw ye voilà donc an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye hali bi o la an b'a fɔ o la ko assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuhu ala ka wagati wɛrɛ jira an na assalamu alaikum